An balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan bakuruba kunnafoni an don kan olu de filɛ ni Diɲɛ selege naani tɔnba ONU a ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔla ka gafe dɔ bɔra ka bin Diɲɛ selege naani tɔnba ka lakana lajɛrɛ kɛnɛ kan New York walasa Algérie bɛnkan sɛbɛn ka se ka waliya cogo ɲuman na a n'a cɛnin na lajɛrɛ dɔ nun donna jumadon baara in ɲɛdonna ŋana caman fɛ olu de an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnaw foli ani walimadɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an y'a fɔ aw ɲɛna an don kan na Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ale ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔ la o ka gafe dɔ bɔra ka bin Diɲɛ selege naani tɔnba ka lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana lajɛrɛ in senfɛ sɛbɛnfura min ni o bɔra ka bin a bɛ walawalali kɛ fɛn min na o de ye Mali jamana ka cɛsiri baaraw ye walasa Algérie bɛnkan sɛbɛn o bɛ se ka waleya cogoya min na ka ɲɛ Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye jateminɛ gafe min bɔ Mali yɛrɛ kunga ni u k'a ma ko rapport o bɛ da Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 ɲɛkɔrɔ u ka jateminɛ kɛ a ka Amérique duguba la New York Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ jabala la nka rapport in kɔnɔ kuma la sinsin kɛlen don fɛn min kan o ye Mali jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔw ni cɛsiriw minnu kɛ bɛnkan sɛbɛn waleli la bɛnkan sɛbɛn min bɔra sigikafɔ kɔnɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba la Alger ni o waleli bɛ senna bi rapport in da sera o ma rapport in da fɛnɛ selen don fɛn min fɛnɛ mɔ o ye Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA o min ma se k'a ka kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ fɔlɔ barisabu ka da ka surasiw minnu bɛ kɔnɔ ani polisilakaw minnu bɛ kɔnɔ olu ma dafa fɔlɔ min b'a to a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u se u da la gafe min bɔlen filɛ nin ye Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa fɛ sɛbɛnfura 24 de don Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso ni o ye Conseil de sécurité ye jamana 15 olu bɛ ka jateminɛ kɛ a ko kunka bakuruba la Conseil de sécurité jamana 15 fɛnɛ y'a jira k'a fɔ gafe in ma bɛ se k'a fɔ k'i bɛ alhamdulilayi fɔ a la yɔrɔ kelen min bɛ yen ni Conseil de sécurité bɛna Mali jamana sɛgɛsɛgɛ o yɔrɔ la ka se k'o yɔrɔ ninnu berebere latigɛ o ye Diɲɛ selege naani hadamadenya hakɛ sabati jɛkulu minnu kɛmɛ ka bisigika dɔw ta ka ɲɛsin Mali surasiya ma k'a fɔ yɔrɔ dɔw la Mali jamana kɔrɔyanfan fɛ u kɛ n'a kɛ ka hadamadenya buruja walew kɛ Mali jamana kɔrɔyanfan bɔtɔ bolola janvier kalo la san 2013 ka na se sisan mɔ o bisigiw minnu bɔlen don adamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw fɛ fɛn min dora Mali ma ɲɛmaw ye o ye ka se Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies a ɲɛmaayaso jamana 15 ma Conseil de sécurité ka walawalaliw kɛ u ye a ka se ka dɔn k'a fɔ adamadenya hakɛ sabati jɛkulu ninnu kɛn bɛ k'u sinsin bisigiw de kan ni ka jate in fɔ n'o tɛ an ka jamana lakana tigilamaw ma deli ka adamadenya buruja jamana kɔrɔyanfan fɛ n'a y'i bɔ o yɔrɔ la rapport in kɛn bɛ ka jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka cɛsiriw n'a ka wulikajɔw minnu ni a ye olu kɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn waleli la k'i sinsin olu kan k'an ka jamana ɲɛmaa tanu a n'a ka gouvernement rapport in kɔnɔ kuma dɔ fɛnɛ ye fɛn min ye o ye sariya senkura min ɲɛsinnen don kalata ma ni u k'a ma ko loi électorale rapport dasen bɛ o ma ani jamana sigidaw olu ka sariya sen min ni o labana k'o latile kɔsa in na ni u k'a ma ko rectification de la loi sur les collectivités sigida ɲɛmaa sigi kalataw minnu ni olu fɛnɛ bɛna kɛ don nataw la novembre kalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye élection communale ye rapport sen bɛ o fɛnɛ mɔ fɔ ka taa se Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ don nataw la lajɛba min kan ka kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko conférence d'entente nationale ninnu ye rapport in kɔnɔ kumaw la kumabaw ye Ban Ki-moon ni ale ye Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa ye ale min ka ɲɛmaaya sen bɛ da la bi a ka rapport kɔnɔ kuma kɛn bɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa ma a n'a ka gouvernement Algérie bɛnkan sɛbɛn waleli la Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA sariya sen min fɛnɛ bɛ a yamaruya ka na an ka jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko résolution 2295 yɛlɛma talen don ka ɲɛsin MINUSMA ma k'a lajɛ k'a bila minan kɔnɔ minan min ni a bɛ se k'i firifiri juguw cɛla ni Bamanji ko ko a bɛ bin a ka a tɛ kɛ jɔseere ye bilen ni ka jugu natɔ filɛ a yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ kɛ jugu nɔfɛ sa u k'a ma ko mandat robuste Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 u bɛɛ lajɛlen haminako ye fɛn min ye o ye o résolution 2295 in ka lajɛ ka don ba la joona walasa MINUSMA ka se k'a ka baaraw kɛ k'a sabu kɛ MINUSMA a bɛ cogo min na bi
surasiw minnu kan ka ye a kɔnɔ ka se ka lakana sabati Mali jamana kɔnɔ kɛmɛ sara la o surasiw ye 80 de ye wa polisilakaw minnu fɛnɛ kan ka ye a kɔnɔ ka se ka baara kɛ Mali jamana kɔnɔ lakana ko nasara ka kɛmɛ sara la o fɛnɛ ye 66 ye o kumana u ma dafa Conseil de sécurité jamana 15 habina ko ye fɛn min ye o ye surasiw ni polisiw minnu kan ka ye MINUSMA kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka dafa walasa a bilakun ye baara min ye a bɛ se k'o sabati Mali jamana kɔnɔ walasa Algérie bɛn ka sɛbɛn ka se ka waleya cogo ɲuman na lajɛrɛ dɔ nun donna jumadon baara in ɲɛdonna ngana caman fɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen mɔgɔ dɔw olu yera kɛnɛ kan baara in ɲɛdonna ngana dɔw la Tata Ture a bɛ walawalali k'an ye an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na ɲɔgɔn lajɛrɛba dɔ kɛnɛ dayɛlɛna min kɔnɔ ko bɛna kɛ ka ɲɛsin Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali ma walasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ a kɛnɛ kan an ka minisiriso min ka cakɛda ɲɛsinen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma o cakɛlaw kun b'a kɛnɛ kan baara ɲɔgɔnya bɛ Mali jamana ani jamana wɛrɛ minnu cɛ fo ka taa se intégration africaine ma ni lajɛrɛba in laɲini kun ye mɔgɔ minnu bɛ n'u bɛna ye ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan u ka se ka Algérie bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kow dɔn walasa ka se ka waleya Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali wajibiyalen don maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ni bɛnkan sɛbɛn latamali nafa ka bon kosɛbɛ Mali jamana ma o de kama ni lajɛrɛ belebeleba in bolodara Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali ka dara kɔnɔ ni lajɛrɛ belebeleba in labɛnna ni an ka jamana cakɛda dɔ ka hakilina ye n'o ye ministère des affaires étrangères n'o ye minisiriso min ka cakɛda ɲɛsinen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma wa ni lajɛrɛ belebeleba in kun ye ka ni minisiriso cakɛdaw ka dɔntaw ka wuriya ka faamuyaliba sɔrɔ Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali kun kan walasa u ka se k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali la walasa i ka se ka Algérie bɛnkan gafe latama f'i k'a kɔnɔ kow dɔn fɛn min ye Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali ɲɛtagaw ye i k'olu dɔn Mali jamana ni jamana wɛrɛ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye coopération internationale ye ka fara intégration africaine kan fo ka taa se an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinen don Mali jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali la ni lajɛrɛ belebeleba min n'a dayɛlɛna an ka jamana kɔnɔ kunu a bɛna kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ minnu bɛna y'a kɛnɛ kan u ka masala falen kɛ waleya dɔw kan i n'a fɔ Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali ɲɛtagaw a gɛlɛyaw ani u bɛna baara minnu waleya donna nataw la ni ɲɔgɔn lajɛrɛ belebeleba in senfɛ u bɛna hakilina jakabaw kɛ politikiko nasiraw kan lakana ani bɛn ni kelenya sabatili u ka masala bɛna boli o fɛnɛ kan fo ka taa se adamadenya koɲɛw ma walasa ka bɛn sabati lakana kɔnɔna na projet kura dɔ o nun donna alamisadon Bamakɔ sigi in kɛra Mali minisiri ni ɲɔgɔn cɛ Mali minisiri min ni o ka ca bɛnnen don lakana ko ɲama ani Mali dɛmɛbaga jɛkulu caman ni ɲɔgɔn cɛ Usumani Sogore a bɛ walawalali caman k'a ɲɛ o ko kun kan labɛnw sabatilen don forobatɔ maa dɔw fɛ walasa ka dɛmɛ don ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye gɛlɛyaw kɔlɔlɔw sɔrɔ mun kɛra san 2012 waati gɛlɛya min bɛ bɛn sabatili la o ye forobatɔn maaw wajibiya bi u ka hakilina jagabɔ kɛ bɛn ani lakana kan ka ɲɛsin an ka jamana maa ɲɛmaw ma Sipri ale ye Mali dɛmɛbaga jɛkulu dɔ ye o ɲɛma dangan ka fɔ la a y'a yira ko Mali dɛmɛbaga jɛkulu i n'a fɔ olu yɛrɛ b'o la olu ka laɲini tɛ bɛɛ ka sira dɔ don jamana kɔrɔ walima ka hakilinaw d'a ma mun b'a to a bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ nga u ka laɲini de ka to u kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ hakilina kan u yɛrɛ mana miiri ko hakilina min de ka ɲi u ka jamana ma bɛn sabatili la Sipri ani coalition nationale de la société civile n'o ye forobatɔnw ka jɛkulu ye u y'u bolow di ɲɔgɔn ma walasa ka maramafɛn sɔrɔcogo juguw kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ni o projet bɛ wele construire une paix durable au Mali ni projet in ka laɲiniw bɛna kɛ ka forobatɔ maaw ka dɔntaw kawuriya fɛrɛw la kabini u sigiyɔrɔw la ka taa se jamana fan bɛɛ ma fɛrɛ minnu bɛ tali kɛ jamanadenw kisili an'u lakanaliw la an ka jamana minisiri ka fɔla Salif Tarawele minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin adamadenw kisili n'u lakanali ma ministre de la sécurité et de la protection civile a ye a jira ko adamadenw tɛ se ka hakilisigi sɔrɔ n'u lakanalen tɛ wa o lakana in bɛ tali kɛ a farikolo la ani a bololaminɛw ma a ko k'a bɛ foli kɛ projet in ye sabula jɔyɔrɔba kɔnɔ mun bɛ lakana kofɔ minisiri y'a yira a ka kɔrɔfɔw senfɛ tuguni a ko n'i ye lakana kuma fɔ dɔrɔn maa caman hakili bɛ jigin lakana tigilamaw la a ko t'a bɛɛ ye sabula forobatɔnw fana jɔyɔrɔ ka bon lakana sabatili la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni projet kura in n'o ye le projet construire une paix durable au Mali a sigira sen kan Sipri fɛ ani Kunasipal n'o ye forobatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye nka musakaw bɛna bɔ ani k'a kɔkɔrɔma don Suède jamana fɛ
Mali ministri min ka ca bɛnnen do sorasiya ani sorasikɔrɔw ka ciw ɲɛnabɔli ma ani état major ɲɛmaaba u bɛ taama la Gawo marabolo kɔnɔ. Musa Fɔnba bɛ walawalali caman k'an ye taama in kun kan. An ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na. An ka jamana ministri min ɲɛsinnen do surasiya ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ani surasikɔrɔw ka kisa Ablaye Idrissa Mayiga. Ale ye tile 5 taama dɔ kɛ Gawo marabolo kɔnɔ, taama min ye a se yɔrɔ camanw na i n'a fɔ Gosi, Burema ani Almustarat. Taama in sɛbɛ an ka surasiya ɲɛmaaba chef d'état-major général des armées a n'o kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ablaye Idrissa Mayiga ani an ka surasiw kumana yɔrɔ caman na. Tile 5 in kɔnɔ Gawo mara taama senfɛ nin yɔrɔ ninnu na Gosi, Burema, Almustarat. Mali surasi ninnu gɛmɛ ka bisimila minɛ yɔrɔ caman na ye. O de kosɔn a y'a jira k'a fɔ ale jigi sigilen do a kɛlen k'i ɲɛ da baaraw ka ye. A ko barisabu ka da ka nin yɔrɔ yɔrɔ ni ale sera ye a ye Mali surasiw ye cogo min na dusu min bɛ u la ani cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ u la ka ɲɛsin lakana sabatili ma kɔ bi ma nisɔndiya nka u n'a ta bɛɛ dɔ fɛnɛ kan ka fara o cɛsiri ka jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ se ka to Mali surasiya bɛ se ka Mali fa bɛɛ lajɛlen labɔ. A ko taama in senfɛ a ye gwɛlɛya min ye Mali surasiw kan k'o tɛ Mali surasiw ka gwɛlɛya ye, ale bi o kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛw de ka degun ye ka sabu kɛ Mali dugukolo sɛbɛkɔrɔ fɛrɛlen do a lakana man di nka u n'a ta bɛɛ Mali surasiw bɛ k'o seko kɛ. A ko kumana olu minnu fɛnɛ ye jamana ɲɛmaaw ye u seko fɛnɛ ye min ye u n'o kɛ min bɛ se ka to baara in bɛ se ka nɔgɔya Mali surasiw bolo. Gosi, Burema ani Almustarat tɛmɛnen kɔfɛ a seginnen ka na Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔ a taara ɲɛda yɔrɔ caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasi daga yɔrɔ min bɛ wele ko Kan 1 ni an ka jamana surasiya yɛrɛ a baaraw n'u bi don ye u k'a ma ko poste de commandement opérationnel ka taa se faransi kɛlɛcɛw minnu bɛ Gawo Barkan ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛcɛw MINUSMA a taara ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kan fɔ ka taa se cɛsigidanga minnu gɛmɛ ka Gawo kooli ni u k'o ma ko checkpoint. Ablaye Idrissa Mayiga a taara ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen la. A y'a yira k'a fɔ k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka n'i ɲɛda Mali surasiw kan ko hakilimaya baara don. O kumana ale segintɔ min ye nin ye ka Bamakɔ sɛgɛrɛ ni o ye Mali faaba ye a hakilina tigɛlen de bi segin k'a fɔ maaw bɛ Mali kɔnɔ jamana kɔrɔyan b'a fɛ minnu bila kun ye malidenw lakanani Mali lakanani ye ni u cɛsirilen do u tɛ sɛgɛ u tɛ ɲinɛ u n'u ka timinandiya bɛ ɲɔgɔn na min bɛ se ka to baara in bɛ se ka kɛ ka Mali yɛrɛ kɛ jamana basigilen ye k'a n'o hakilinatigɛ ni o danganiya de bɛ segin ka don Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ. Kɛnɛya ani saniya ministri muso Togo Marie Madeleine Togo a ye munumunu salo kɛ cakɛda dɔw la. A ka nin visiti in munumunu salo in a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa cakɛyɔrɔ ninnu baara bolodacogow lajɛ ani cakɛlaw yɛrɛ u bɛ lahalaya minnu na cakɛda ninnu kɔnɔna na. Tata Ture bɛ o fana walawalali k'an ye. An ka ministri min bɛ yen nɔ n'a ka cakɛda ɲɛsinnen do kɛnɛya nasiraw ma n'o ye Marie Madeleine Togo ye. Ale taara ɲɛ da an ka jamana cakɛda dɔw kan n'o ye kɛnɛya cakɛda bolofaraw ye. A ka nin wulikajɔ in kun ye fɛn min ye o de ka kunnafoniyaw sɔrɔ cakɛda in baarakɛlaw ka baara kɛcogoyaw kan a n'u ka adamadenya taabolow. A ka nin wulikajɔ in daminɛna cakɛda min fɔlɔ la o de ye kulu minnu bɛ yen nɔ ka baara kɛ kɛnɛya bolofaraw la. O kɔfɛ a sera cakɛda min na kulu min bɛ yen nɔ n'u ka baara ɲɛsinnen do cakɛda ɲɛtaa ma n'o ye kɛnɛya cakɛdaw ɲɛtaga ye. A ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na ministri y'a yira k'a fɔ a ye nisɔndiyaba sɔrɔ baarakɛlaw ka baara kɛcogo kan. Bari nin cakɛda in baarakɛlaw y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ u ka baara kadara kɔnɔ. Fɛn min ye an ka jamana marabolow ye u ka baara kelenw sera o marabolo caman na i n'a fɔ Jɛma, Welesebugu ni kɛnɛyasow jɔli ye nin marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. Moti ni Sikaso marabolo u ye kɛnɛyaso jɔ o marabolow fɛnɛ na. An ka kɛnɛya ministri n'o ye Marie Madeleine Togo ye a ye kumaw fɔ nin cakɛda baarakɛlaw ye min bɛ kɛ sababu ye a cakɛlaw ka farifoni sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔ wa a tilala ka bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔnbonya ɲini u fɛ u ka cakɛdaw la. Kɛnɛya ministri y'a yira k'a fɔ ale ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ n'a kɛra ka baarakɛlaw lamɛn gɛlɛya minnu b'u kan k'olu ɲini k'u dɔn walasa u bɛ se ka jɛ ka togoyaw sɔrɔ o gɛlɛyaw la. Nin bɛɛ kɛra kun min kama o de ye Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ɲuman bɛ se ka sabati togo min na. Waleya fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali jamana ka ɲɛtaga sabati. Ministri y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ mago bɛ lakana sabatili ladiriya baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ u ka waleya u ka waleya togow la i mana kɛ cakɛda o cakɛda la. Ministri n'a taamaɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ u bɛ n'u hakili to baarakɛlaw la u ka baara kɛcogo ɲuman sabatili kama fɔ ka taa se u ka adamadenya koɲa ɲɛnɛbɔliw ma. Sisan o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ. Usmane Sogore bɛ bi walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Niger jamana kɔnɔ wulikajɔ dɔw tara ka ɲɛsi u ka finitigilakaw ma banbaciw fɛ mun kɛra sababu ye u ka finitigilaka 22 bɔnɛ u ni na alamisa don octobre kalo tile 6 wulikajɔ in kɛra Tazalit dugu kɔnɔ
Tauha marabolo la nin bɛ kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna tiɲɛli ka don finitigilakaw kunna Tauha marabolo la k'o sababu kɛ wulikajɔ in kɛra cunga de la ani a kɛra waati mun na tilegan dere nɛgɛ kaɲa 14 waatiw la 14h o wagati ma se ka bɔda di finitigilakaw ma u k'u yɛrɛ lakana banbaci nunu yɛrɛ ɲinibatɔ u kɔ seginna ni maramafɛn dɔw fɛ ani finitigilakaw ka mobili kelen 4x4 kunnafoniw y'a yira k'u nɔw bɛ ka bɔ wa barikani yɛrɛ kelen bɛ ka labɛnw sabati ka ban jateminɛlikɛla dɔw observatɛrw olu kɛn bɛ ka tɔmin kɛ ɲiningali dɔ la ko banbaci jɛkulu jumɛn bɛ se ka kɛ ni wulikajɔ in kɛba ye ani a kɛra ka da mun kan k'a kɛɲɛ ni finitigilakaw ka kunnafoni ye ko wulikajɔ in kɛba ye maa jole maa jɛman dɔw de ye wa u kunkolow kun datugunen don o fɛn damadɔ nunu kɔfɛ u tɛ kunnafoni dɔwɛrɛ du kan nga a bɛ kalo damadɔ bɔ bi wulikajɔ kɔni bonyalen don ni marabolo in kɔnɔ banbaciw ani maamurutilenw fɛ ni wulikajɔ in kelen don dabalibanko ye jɛkuluw fɛ jɛkulu minnu bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsi adamadenya ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ in kɛra yɔrɔw la yɔrɔ mun na ni maliyɛn minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka taa bisimilayi minɛ a yɔrɔ la wa kalo tɛmɛnen ni ɲɔgɔnna wulikajɔw tara ka ɲɛsi maliyɛnw dagayɔrɔ ma tabare dugu kɔnɔ o mun sen fɛ maliyɛn sivili 3 sara Maroc jamana kɔnɔ wele bilalen don kalatala miliyɔn 14 ma juma don ɔktɔburu kalo tile 7 walasa u na se ka yɛlɛma don u ka wasabulon kɔnɔ kunnafoniw y'a yira kabini dugu jɛra alamadenw yera kalatasow da la sabula u bɛ fɛ ka taa kalata kɛ ɲani u ka t'u ka cakɛyɔrɔw la o kelen de y'a to kalata labɛnni jɛkulu fɛnɛ ye fɛɛrɛw sigi sen kan teliya la yaasa u bɛ soli ka baaraw dabɔ baara in daminɛ bɛ ka sigi jɛlɛyaw kɔnɔ i n'a fɔ baara in layinatogoya minnu na jateminɛlikɛlaw observatɛrw olu caman bɛna ye kalataso in kɔnɔ ni jumadonya in na yaasa ka jateminɛw kɛ ka ɲɛsi baara kɛcogo ma ko min tolen don kunpan na maaw yɔrɔ la o ye jamana minisiri ɲɛma ka parti ye PJD Parti de la Justice et du Développement n'o y'a sɔrɔ a bɛna se sɔrɔ kalata baaraw sen fɛ o fangayini jɛkulu mun n'a ni fangayini jɛkulu wɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sama n'o ye parti authenticité et modernité n'ale bɛ ka jalaki kɛ bi ka ɲɛsi PJD ma k'a kɛ alisilamɛ diinɛ la hakilinakɔrɔw sinsinba ye Maroc jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kow la gɛlɛman dɔ ye maaw bɔta kalata baaraw sen fɛ nka lada la Marocadenw bɛ ye kosɛbɛ kalata baaraw sen fɛ n'a bɔra u ka wasabulo kalata laban na san 2011 o mun sen fɛ n'i ye Marocaw sigi 2 i b'a sɔrɔ maa kelen ma bɔ ka taa kalata kɛ Zambi jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw ka ɲɛma Haken Hichilema a minɛna alamisa tɛmɛnen k'a kɛra sababu ye ka alamadenw lamuruti fanga ma ani ka lajɛrɛw sigi sen kan rassemblement o minnu barali tun tɛ daga ye su kelen silen kɔfɛ a fɛ wo la a labana ka bila a kelen kɔfɛ ka musakaw di kunnafoniw y'a yira ko fangayini jɛkulu UPND ɲɛmayi Parti Uni pour le Développement National ani a ka danga vice-président Gofre Wamba k'u 2 minɛna ka t'u datugu luwansiya kaso la wa jamana marabolo dɔ la nga u 2 bɛ labana ka bila libéré sous caution ka kɛɲɛ ni kunnafoni ye mun bɔra u ka fangayini jɛkulu yɔrɔ la UPN2 o kunnafoni y'a yira ko fangayini jɛkulu ɲɛma 2 ninnu bilala u kelen kɔfɛ ka musakaw di mun bɛ bɛn sefa wari 2,200 ma dɔgɔkun tɛmɛnen fanga sinamatɔ ɲɛma ye Hichilema ani a ka danga Wamba u kun y'a laɲini ka t'u ɲɛ da u ka jɛkulu den dɔw kan minnu datugunen don kaso la nka sira ma se ka d'u ma u ka ɲɔgɔn ye o maa minɛlen ninnu ka kiriw kan ka dabɔ ɔktɔburu kalo tile 19 ni kiri kɔni dator'u la bɛɛ u bɛ se ka san 7 bɛɛ kɛ u datugunen don alamusa sɔgɔmada fɛ fanga sinamatɔn ɲɛmayi a ye kunnafoni dɔ bila subahana mansin sanfɛlaw la Facebook mun sen fɛ a y'a da don gɛlɛyaw la ale ni a ka danga ye mun sɔrɔ u ka su kelen sili la wo kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw ye mun kɛra utu kalo tile 11 tɛmɛnen jamana ɲɛmɔgɔ Edgar Lunga a tɛmɛna fanga sinamatɔn 4 dɔɔni ye wa o kun bɛ kɛ fanga sinamatɔn in siɲɛ 5nan ye a k'a kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ka fangayini jɛkulu UPND ale ma jɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka se sɔrɔli ye sabula u y'a jalaki ni namaraw kɛli ye nka u ka jamana kiri ma ba don o kumakan ninnu na
Afrique du Sud kaw fe u ka jamana ɲɛmɔgɔ Jacob Zuma ɲiningaliw sɛmɛnna ale la waati jan kɔnɔ yurugu walew kunga mun kɛra u ka jamana sɔrɔnalidonba fɛ médiatrice de la République n'ale ka baaraw kan ka jɔ octobre kalo tile 15 nata ni ɲɔgɔn ye kɛra jamana ka sɔrɔnalidonbaga ani jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ alamusa don wa a bolila koɲɛw kan koɲɛ mun be tali kɛ Guptalakaw ka du la famille Gupta sabula kunnafoniw y'a yira ko o Guptalaka nunu u ye ministre dɔw bɔ u nɔ la ka jɔyɔrɔ kura di dɔw ma ani ka yɛlɛma don jamana cakɛda camanw kɔnɔ olu mɔgɔ caman jɔyɔrɔw la ɲiningali minnu sɛbɛnna jamana ɲɛmɔgɔ la a kuntala sera fo eri 4 ma sabula a be kalo caman bɔ nin ko in kɛmɛ k'a tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ nɔgɔ siga kelen do bi Guptakaw la n'u ka maafɔlɔw bɔra Inde jamana kɔnɔ k'u kɛmɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ don u dungɔdaw fɛ nka jamana ɲɛmɔgɔ ka fanga ɲini jɛkulu ANC o be deli k'u jalaki ka tɛmɛ k'u kɛra sababu ye maa dɔw ka kɛ minisiri ye nka jamana ɲɛmɔgɔ Zuma y'a yira ko teriya sira kɔni bɛ ale ni du ni ɲɔgɔn cɛ o du mun n'u be fɛn caman kɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ sanuko sira kuraw diɲɛ dɔɔni kuraw jako ka taa se sojɔw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲiningali minnu sɛmɛnna jamana ɲɛmɔgɔ la alamisa tɛmɛnen o senfɛ a ka sɔrɔnalidonbagaw avoka u y'a yira kuma waati fɛrɛlen sɔrɔ ka se ka labɛn kɛ ko in kun kan k'o kɛ sɛbɛnfɛn ye k'o ci jamana ka sɔrɔnalidonbaga ma nka mun be tali kɛ jamana ka sɔrɔnalidonbaga kura la n'ale bɛna baaraw daminɛ octobre kalo tile 15 a ye maaw kunnafoni k'ale ka baara kunfɔlɔw tɛna boli yuruguyurugu walew ka jamana kɔnɔ. Sananga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ a be kalo 3 bɔ bi ɲina samiya kuntagala o jɛnnen do Mali jamana kɔnɔ ɲiningali kɔni to min bɛ n'o y'a sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw n'o o de wulilen do walima n'o y'a sɔrɔ a bɛ na kɔlɔlɔba lase ɲina balofɛnw ma an kɔni ɲininikɛla ko kan Amadu Jara ani Ibrahima Kulubali fɛ u wulila ka se waati bolodacogo ɲɛdɔnangana dɔ ma u bɛ walawalali caman kan ye ko in kun kan an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka bolodalu kɔnɔ samiya lahala kan an y'a yira k'a fɔ ko ɲinan samiya tɛ don joona Mali jamana bɛɛ kɔnɔ Mali fan bɛɛ région bɛɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na bayan fan fɛ Kayi bayan fan fɛ ni Kulukoro bayan fan fɛ ni Segu fo ka na Sikaso mara bɛɛ la an y'a yira k'a fɔ ko samiya tɛ don joona samiya bɛ donni bɛ daminɛ fo juin kalo tile 21 de samiya bɛ daminɛ samiya yɛrɛ bɛ basigi k'a fɔ a basigira yɛrɛ o bɛn juin kalo tile 12 ma o ye bayan fan ye maintenant mun ya saheli yan fan ye kana bila Mopti région na kana bila Gao Tombouctou an ko sama tɛ don joona samiya bɛna don fo juillet kalo tile 13 na fo kana bila août kalo tile 10 fɔlɔ la donc an hakili la an ye kɔlɔsili ko la o bɛna sira ma maintenant n'a jateminɛ sisan ko samiya ban kuma jumɛn an y'a yira ko saheli yan fan ninnu nord yan fan ninnu kana bila Kayi saheli yan fan ni Kulukoro Segu saheli yan fan ma an y'a yira k'a fɔ samiya bɛ to yen fo octobre kalo kalo bɛɛ la u bɛ ji sɔrɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a la olu bɛ se ka ji sɔrɔ novembre kalo tile 10 fɔlɔ la an y'o yira maintenant mun ye bayan fan ye an y'a yira Mali bayan fan ye an y'a yira k'a fɔ ko samiya kɔni bɛ to yen sen na fo ka taa bila novembre kalo tile 12 na yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ u bɛ se ka ji sɔrɔ novembre kalo tile 13 kɔnɔ maintenant n'an ye jateminɛ kɛ sisan nin waatinin na an y'a yira k'a fɔ mois de septembre in kɔnɔ a tile 10 laban ji fanga commencé ka dɔgɔya mais n'i y'a tile 10 laban yɛrɛ ta ka tila septembre kalo tile 21 fo ka na bila tile 30 la n'i y'o jateminɛ n'i y'a jateminɛ an bɛ ji suma min kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sanji suma min kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ye yɔrɔ mun dama dama sigi ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 41 de ma mais 39 ji sɛnɛ a bɛɛ la a ji tile 10 in kɔnɔ dɔw b'a ta milimètre kelen na fo ka na bila milimètre 68 na donc o b'a sɔrɔ a ka ko ji bɛ sira la hali bi maintenant k'a ta octobre kalo tile fɔlɔ fo ka na an bɛ yɔrɔ min na bi ji nana yɔrɔ dama damaw la yɔrɔ dama dama ye ji sɔrɔ o fana ji dɔgɔyali min kɛra nin waati in kɔnɔ o fana nafa ka bon parce que y'a jateminɛ an ka sumanw bɛɛ bɛ feere de la sisan ni ji fanga tora ka bonya kojugu a bɛ feere ninnu bɔ yen donc suman bɛ ɲa mais kisɛ tɛ k'a la donc ji bɛrɛ bɛnna sisan k'a dɔgɔya dɔɔni nka wagati dɔ ji nacogo ni ɲɔgɔn cɛ o de ka ɲi an ka sumanw ma donc an kɔni ka jateminɛw la an bɛ wagati min na bi ni octobre kalo tile 10 in mana tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 12 ji bɛ commencer ka na tuguni ji bɛ se ka nɔ na an bɛ ji sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ région bɛɛ bɛ ji sɔrɔ donc o ji bɛ to sen na comme an y'a fɔ cogo min na an ye bolodali sanji laban boloda cogo min na a bɛ k'o cogo la yɔrɔ fɔlɔw na
kɛrɛnkɛrɛnnenya ma se ka mun far'o kan mɔgɔw k'u hakili to a la k'a fɔ ji dɔgɔyali mun filɛ nin ye o kɔrɔ tɛ ko samiya banna samiya ma ban samiya tɔ bɛ kɔfɛ mɛ mɔgɔ min bɛ ka sumanw na don sisan i n'a fɔ kaba dɔw ye kaba tigɛ sisan u b'a a ton bila foro kɔnɔ u taara bila yɔrɔ la yɔrɔ jalen na ni ji min na sisan ni ji nana kan a bɛ na kaba a bɛ kɛ basi a bɛ cɛnni se kaba ma bon mun ye suman tɔw ye y'a dɔn suman ninnu nin kalo bɛ tile 20 sɔrɔ yɔrɔ suman tigɛli bɛ daminɛ ni suman tigɛra suman fɛn fɛn bɛ tigɛ sisan nin waati in kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka suman ninnu bila yɔrɔ la yɔrɔ jalenw na magasin kɔnɔ ni magasin t'u bolo ni basi b'u bolo u ka da suman ninnu kan ka basi da suman ninnu kan wali ka ji kɛ n'u sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔɔri min bɛ fɛn bɛ daminɛ bɔli bɛ daminɛ nɔnɔmuru kalo tile 10 fɔlɔ fo nɔnɔmuru kalo tile 10 filanan kɔɔri bɛ dɔw bɛ daminɛ yɛrɛ octobre kalo tile satɔla ni kɔɔri ninnu bɔra a y'u bila yɔrɔ la ji t'u sɔrɔ yɔrɔ min na sinon ni ji nana kɔɔri kan kɔni a bɛ kɔɔri tiɲɛ kɔɔri qualité kɔni bɛ tiɲɛ parce que kɔɔri bɛ mun na an bɛ a fɔ ko premier choix deuxième choix troisième choix ni ji tora ka na kan dɔrɔn a b'a premier choix tiɲɛ kumakan laban bɛ ne bolo k'a fɔ o ye bi k'a fɔ hali bi an ye bolodali min kɛ wagati lahalaya kan k'a fɔ sanji in bɛ na sɛnɛ bɛ ɲa nin na a danna an bɛ gɛlɛya nka sɛnɛ bɛ ɲa alhamdulilayi an y'a kɔlɔsi k'a fɔ ji nana a laban cogo bɛ kɛ cogo di bon nin waati kunkurunin kɔnɔ ji jɔlen min kɛ o tɛ basi bɛrɛ ye o an ka suman o yɛrɛ nafa ka bon an ka suman kosɛbɛ mais an bɛ sɛmɛ tɔ bɛ kɔfɛ octobre kalo tile 10 filanan bɛna daminɛ sisan ji bɛ sigi tuguni ji bɛ na tuguni mɔgɔw kana fɔ tuguni ko sɛmɛ kura don sɛmɛ kura tɛ fɛn bolo dalen don a bɛ tan de a bɛ kɛ tan de sahel mali fɛn bayanfan mɔgɔ ninnu sigida bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ fo ka taa bila novembre kalo tile 10 fɔlɔ la donc mɔgɔw k'u hakili to a la u kana siran mɛ n bɛ mun ɲini u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni suman ladonna a ye suman ladon a y'u bila yɔrɔ la ji t'u sɔrɔ yɔrɔ min na o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛ sini ni ala sɔnna ma